Balma Sherifla Jabarani lajɛbaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen bɛ an ni waati in na Sherifla Jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a fɔ aw ye k'a fɔ aw bisimila aw ka kɛnɛ kɔnɔ n'o ye an danbe jɛmukan ye an kun y'a fɔ aw ye ka tɛmɛ k'a fɔ an danbe jɛmukan laɲini tɛ foyi ye Sherifla Jabarani ɲɛmaayaso fɛ walasa an ka maakɔrɔw olu balola ɲɛnamaya la cogoya minnu na ani an danbe kɔrɔ minnu bɛ yen ani fɔlɔ an ka maaya tun bɛ dilan cogo min jamana in kɔnɔna na ka se an ka maakɔrɔw ma k'olu ɲininka u ka se ka dɔ fɔ an ye a kan walasa an sisan denmisɛnninw an minnu t'a kalama an ka se k'a dɔn an tɛ min faamuya la an ka se k'o faamuya o hukumu kɔnɔna na bi an bɛ yɔrɔ jumɛn an bɛ Mali région 5nan kɔnɔna na n'o ye Mopti ye Mopti ale bulon kɔnɔ dugu an bɛ yen de n'o ye u ka dugutigi yɛrɛ bara a ka bulon kɔnɔna na aw ɲɛ bɛ maa min sigilen na o de ye Mopti dugutigi yɛrɛ ye nka ani maa min bɛna jɛ ka musalaha in kɛ o y'a yɛrɛ kun dɔgɔkɛ ye o la yanni an ka taa ni kɔrɔfɔw ye an b'a fɔ dugutigi salamu aleykum. Waaleykum salam. Dugutigi an ka jɛmukan min bɛ yen n'o ye Sherifla Jabarani jɛmukan an danbe o de wulila ka se aw ma Mopti yan bi an bɛ fɛ k'a dɔn yalima Mopti ale sigilen bɛ cogo di ani Mopti siya jumɛn ni siya jumɛn olu sigilen bɛ Mopti yan ani Mopti yɛrɛ olu yɛrɛ ka baara n'o ye u ka sɔrɔ siraw ye a sigilen bɛ jumɛn ni jumɛn kan o ɲininkali kun fɔlɔ walasa an ka se ka faamuya sɔrɔ Mopti yɛrɛ kan ani Mopti yɛrɛ sigibagaw ani u sigilen bɛ jumɛn kan walasa bɛɛ lajɛlen ka faamuya sɔrɔ a la. Alhamdulillah. Mopti sigilen bɛ bada la. Mopti sigibagaw ye bosow ye. Siya minnu bi Mopti yan bosow fulaw kadɔw ani kɔrɔbɔrɔw olu de Mopti sigibagaw ye. Mopti sigilen bɛ min kan o ye mɔni baganmara ani sɛnɛ ani jago Mopti sigilen b'o de kan. Ni o faamuyara an ka ɲininkali kun filanan bɛna boli min kan an bɛ fɛ k'a dɔn fɔlɔ maaya ani bi maaya a bɛ cogo di an bɛ fɛ k'a dɔn fɔlɔ mɔgɔw aw y'a mɛn cogoya minnu na ani aw y'a sɔrɔ cogo min olu tun bɛ maraw kɛ cogo di u ka maraw tun b'u bolo cogo di walasa ka se ka faamuya sɔrɔ a la Mopti yɛrɛ a marako tun bɛ cogoya min na ka se ka dɔ dɔn a la. Mara tun bɛ laada de bolo dugutigi ani dugu tutigɛbaw olu de tun bɛ dugu mara o waati a ye min fɔ danbew tun bɛ yen baara tun bɛ kɛ n'o de ye sisan o danbew tununa ka sababu kɛ mara kɛra siɲɛ 3 ɲɔgɔn parce que laadala maraw tun bɛ yen fanga maraw tun bɛ yen ani politiki maraw fana nana bon fanga mara ani politiki mara tɛ kelen ye fanga mara bi danbe dɔn mais politiki tɛ danbe dɔn o gɛlɛyaw de b'an kan sisan. I y'a fɔ an ye kɔrɔfɔ kɔnɔ k'a fɔ ko ayiwa Mopti sigilen bɛ ayiwa bozow kadɔw fulaw bamananw ka taa se siya wɛrɛw ma olu caman bɛ a kɔnɔna na an bɛ nin waati min na nin sanga in na bi diɲɛ kibaruya bɛɛ lajɛlen kɛmɛ k'a cari k'a fɔ ko ayiwa Mopti mara kɔnɔna na siya kɛlɛ bɛ yen n'u dɔw b'a fɔ bamananw ni fulaw bamananw ni kadɔw bozow ni kadɔw a bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ nka bi an bɛ Mopti dugutigi bulon yɛrɛ kɔnɔna na ko kuma mɛn kumatigi yɛrɛ da bamananw ko ten an ye fulaw ye an tɛ se tali na mais n'i y'a mɛn a sun kɔrɔ a ka ca Ala fɛ i bɛ faamuya sɔrɔ a la ni nin ye dugu yɛrɛ sigibaw ye kabini gale bon sababu jumɛn de nana ni nin ko in ye k'a don siyaw ni ɲɔgɔn cɛ ka gɛlɛyaw nati f'a kɛn bɛ kasara ye min dɛsɛ kɛn bɛ k'a kunbɛn. Fulaw ni kadɔw olu de ye Mopti sigi
fulaw ni bosow olu de Mopti sigi fulaw ni kɔrɔbɔrɔw olu de Mopti sigi Mopti mara bɛɛ don n'o tɛ i ye min fɔ sisan fulaw ni kadɔw bɛ ɲɔgɔn na ala barika la commission dɔ tun dilala commission dɔ dilalen bɛ Mali la yan bi commission de réconciliation pour la paix ne b'o la an ye kadɔdugu min kɛ a bɛ tan bɔ n'an y'u fara ɲɔgɔn kan kadɔw bɛ mun de fɔ an ye kulu ni fulaw n'a turu ba turu n'an ye fulaw fana ɲininka u ni kadɔw cɛ u ko olu de ye ba kelen fa kelen u ye sigi kɛ a ka ca ni san 1000 mais bi min bɛ yen olu yɛrɛ t'a dɔn olu yɛrɛ k'u t'a dɔn ni kadɔ kelen fagara u bɛ taa fɔ kadɔw ye ko fulaw de y'a faga ni fula kelen fagara u bɛ taa fɔ fulaw ye ko kadɔw de y'a faga u ko wallahi k'u t'a dɔn o ko bɛ yɔrɔ min an y'a juru la an ka segin an ka danbew ma an ka segin an ka laadaw ma parce que dugu o dugu bɔ a yɔrɔ ninnu na a bɛɛ dugutigi fila de b'a la kadɔ dugutigi fula dugutigi wa n'u ye fɛn o fɛn kɛra dugu la u fila de bɛ jɛ k'a dilan ɲɔgɔn fɛ mais bi olu de bɛ kɛlɛ la an ka segin an ka danbe kɔrɔw ma ni kadɔ minɛna n'a ye sonyani de kɛ kadɔ tɛ dɛ zon don ni fula fana minɛna n'a ye sonyani kɛ fulaw tɛ dɛ zon de don n'u y'o sira minɛ tiɲɛ bɛ bange u k'u bama cogo bɛɛ la u kana sɔn fɛn ka don ni ɲɔgɔn cɛ min b'u ko don ɲɔgɔn na parce que bamananw ko filɛba bɛ foro la min tɛ forotigi yɛrɛ ye Mali min bɛ anw fɛ yan Mali la i ta ye jamana yɔrɔ si donc hali bi ala k'an kisi ala ka jamana kisi ala ka jamana denw bɛɛ kisi n'o tɛ mɔgɔ minnu ye san 1000 k'o bɛ ɲɔgɔn na i tɛ se ka taa fuladugu si la k'a fɔ i b'a dɔn k'a fɔ nin ye kadɔ ye i t'a dɔn cogoya si la i tɛ se ka taa kadɔdugu si la k'a fɔ i b'a fula tigɛ ka bɔ a la parce que n'i donna kadɔw cɛla i bɛ kɛ kadɔ ye n'i donna fulaw cɛla i bɛ kɛ fulaw ye aw yɛrɛ k'a kɔlɔsi Mopti yan u b'a fɔ minnu ma ko kɔrɔbɔrɔ bitigi kɔrɔbɔrɔw tɛ u sigira kɔrɔbɔrɔw de cɛla n'o tɛ a bɛɛ fulaw de Jalo Sidibe Jakite olu de don bon ni mɔgɔ min ko f'i kana nin de wɔgɔbɛ ka bɔ i bɛ sɛgɛn dɛ an kɛra ɲɔgɔn furu ɲɔgɔn ye an kɛra ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye ne hakili la sisan an ka segin an ka danbe kɔrɔw ma an ka ca ala fɛ an bɛ se ka bɔ nin dibi dugutigi nin kɔrɔfɔ ninnu diyara n ye kosɛbɛ nin ye kɔrɔfɔ nafamanba de i bɛ taa sɔrɔ ni jamanadenw yɛrɛ ye nin lamɛn bi a b'u dusukun lafiya kosɛbɛ parce que nin ko in kɔnɔna na kuma caman bɛ yen min bɛ k'a fɔ o la dugutigi an bɛ fɛ k'a dɔn nin min filɛ nin ye sababu jumɛn de nana ni nin ko ye Mopti mara la sababu ko foyi tɛ min sababu tan tɛ a sababu ye ko jumɛnw ye aw yɛrɛ kun sera ka wulikajɔ jumɛnw k'a la aw donni min na i ko bi a ko bɛ bolo jumɛn de la aw bolo salon an ye Mopti mara dugutigiw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a n'a karamɔgɔw ka sigi ka kuma ko min bɛ kan ka na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an b'a dɔn balawu don an b'a dɔn fana kira kiti nɛɛma b'a ma a y'a fɔ an ye waati dɔw bɛ na n'u kow de bɛ kɛ o tɛ se ka yɛlɛma fɛn min tɛ se ka yɛlɛma an bɛ fura de ɲini a na an bɛ se ka kisi a la cogo min na k'a sɔrɔ degun kana bonya an ni karamɔgɔw ka sigi ka dugawu kɛ parce que ala kira y'o de fɔ an ye kiti nɛɛma b'a ma a ko silamɛ ka kɛlɛkɛminɛ ye duwawu ni saraka de an y'a daminɛ ONG dɔ la o ONG ni y'a ye k'a fɔ baara ni o yɛrɛ de don u ye a amplifier o y'a kɛ ni projet ye ko ole de ka kɛ niveau local ye an k'a kɛ régional ye ka bɔ régional la ka kɛ national ye mɔgɔ min b'a yɛrɛ ɲini an ko an tɛ se ka nin bɛɛ kɔnɔ n'an k'an b'a kɔnɔ fɛn de bɛna bɔ a la min ka jugu ni nin bɛɛ ye an ka nafolo ko in to yen
an ka lafiya ɲini parce que lafiya kɔnɔ nafolo bɛ sɔrɔ o de la mais ni k'i bɛ nafolo ɲini kɛlɛ la kɛlɛ t'i ban i nata t'i fa fo bi an b'o la ala y'a kɛ an bi filanan kɛ tuma min na an ye dɛmɛ ɲini gouvernement yɛrɛ de fɛ u y'an dɛmɛ fana an ye baara in kɛ mais baara nin anw dɔgɔyara a la u y'a bɔ an bolo ka yɛlɛ n'a ye ka taa fo sanfɛ bi an yɛrɛ ɲɛ b'a la ko bi cogo min kunna sini dɔrɔn n'an taga ni kɔbaka ni saretɛni u bɛɛ tun bɛ yan de u ye tile 2 de kɛ yan an kɔni sisan an kamana gannen don an ka se ye min ye o ye duwawu ni saraka ye hali sisan an kɛlen don k'o de boloda ka fulaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɔrɔbɔrɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bosow bɛɛ fara ɲɔgɔn kan siya ninnu bɛɛ k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka an k'a kɛ ala kosɔn fɛn in sera banni ye ten an ka duwawu kɛ ka sarakaw bɔ n'an ye dɛmɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a kalo tɛmɛnen an ni sheriff ye a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que a taara n'anw bɛɛ yan ka taa Kidali fo Kayi Usman Madani Haidara an b'a fo yan an bɛ tun bɛ deli k'a fo mais an bɛ dɔ fara foli kan ŋaniya don a ye ŋaniya min di ala k'a dafa ŋaniya in ala k'a dafa a don a y'a fɔ palais la ye a ko ale nin baara nin kɛ gouvernement mɔgɔw bɛɛ bɛ yen premier ministre bɛɛ tun bɛ yen a k'u ka dɔrɔmɛ 1 t'a la a y'a kɛ ala kama a bɛ bɛn de ɲini jamana in ye donc foyi t'o bɔ ala y'a kɛ an ye memorandum dɔ di ka recommandation 11 ɲɔgɔn di gouvernement ma mais o tɛ papier nin tɛ baara nin de don bɛɛ b'a fɔ la paix la paix la paix la paix la paix da de don mais la paix est comportement de c'est comme n'a fɔra à l'islam jogo de don tant que jogo in ma yɛlɛma a bɛ gɛlɛya dɛ donc hali bi an bɛ duwawu de ɲini hali bi ala ka an bɛn sababa ma dugutigi n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ i da sera a ma sisan k'a fɔ ko jogow tiɲɛnen de don maaya tiɲɛnen don hɔrɔnya tiɲɛnen don danbe tiɲɛnen de don an ka jamana in mun de nana ni danbe tiɲɛni ye mun y'an danbe in tiɲɛ mun y'a to jamana in hɔrɔnyaw tiɲɛna jamana in kun ye jamana ye n'a den kun yɛrɛ yɔrɔ wɛrɛ n'a kun fɔra a ma ko maliyɛn i bɛ taa sɔrɔ fierté kun b'a la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ se k'a kun kɔrɔta mais bi maa minnu bɛ jamana kɔfɛlaw la ni yirala k'a fɔ k'i ye maliyɛn ye mɔgɔw bɛ siran i ɲɛ mun ye an ka jamana in sen ni minɛn in kɔnɔ bi an ka maakɔrɔbaw y'a fɔ an ɲɛna kabini fɔlɔ u ye ntalenw d'an ye k'a bila ko jirikuru mɛn o mɛn ji la a tɛ kɛ bama ye marako juguya o de nana ni jogow tiɲɛni ye i tɛ fɛn min ye f'i ka k'o ye i tɛ se ka ɲɛ an tɛ tubabu ye an tɛ kɛ tubabu ye fana fo ka diɲɛ wili an bɛ mara ni tubabu ka culture de an ka culture ni tubabu ka culture tɛ kelen ye i y'a faamu o de nana ni jogow tiɲɛni ye anw bɛ kuranna kalan olu bɛ livre dilan k'a kalan olu bɛ balo olu ka culture ye min ye olu yɛrɛ bɛ balo cogo min o b'o de tiɲɛ an ma an b'o kalan minnu kalanna sisan tubabu kalan na olu minnu ma kalan tubabu kalan na o de ka ca ni olu ye mɔgɔ min ka ca ni ye e bɛ se k'o tigi mara an y'a f'u ɲɛna an ko an ka segin an ka danbew ma mɔgɔ bɛ kalan ye wajibi de ye n'i kalanna i ye min sɔrɔ yen n'a ka ɲi i b'o ta ka na i ta min ma ɲini k'o bɔ a la k'o kɛ k'o dafa mais k'a fɔ i b'i ta bɛɛ de yɛlɛma k'a kɛ o tigi ta ye a ɲuman n'a juguman bɛɛ o tɛ se ka ɲɛ o tɛ se ka ɲɛ cogo si la tɛ ɲɛ cogo si la an ko an ka segin an danbe ma olu ko n'an k'an bɛ segin o ma bi u ko k'o tɛ se ka kɛ denmisɛn minnu kalanna k'a daminɛ
80 ninnu na ka na se sisan olu t'an dɔn bi n'i y'i jɔ poste la surafɛn minɛna i b'a sɔrɔ Ture b'a la Kulubali b'a la Hayidara b'a la Jalo b'a la Sise b'a la a bɛɛ b'a la bon nin si ka baara tun tɛ nin ye fɔlɔ la u ka kalan nin de na ni nin bɛɛ ye o donc a fɔra an ka segin an ka danbew na an ka c'est les valeurs là c'est moral n'an ye valeur morale nin sɔrɔ ka fara u ka baara nin kan sisan wallahi i b'a ye baara bɛɛ bɛ ɲɛ baara kɛ tilennenya la an ka danbe y'o de ye hɔrɔnya ani tilennenya ni bamananw k'i ma ko sisan n tɛ nin kɛ sakaban don o mɔgɔ bɛ sɔrɔ bi ya a bɛ sɔrɔ bamanan a tɛ yen an ko u ka segin o de kan n'i y'a fɔ dɔrɔn o don n'i bɛ se min na i b'o kɛ n'i se min na fana i ka fɔ i ta kɛ a kana ɲagami ɲɔgɔn na bon politique ka parti dɔw y'o yɔrɔ fana ye e ma ye sisan faamaw bɛ siran politique mɔgɔw ɲɛ jamana bɛ se ka taa o kan cogo jumɛn faamaw yɛrɛ bɛ siran u ɲɛ an bɛ taa min donc bɛɛ ka jɔ a jɔyɔrɔ la bɛɛ ka jɔyɔrɔ fa ni bɛɛ jɔra a jɔyɔrɔ la bɛɛ ka kan ka min kɛ n'i y'a kɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ bɔ fɛn in na parce que sisan n'an ka kuma dɔrɔn u b'a fɔ an bɛɛ nɔ don maa si tɛ jɔ a kɔrɔ. Dugutigi an ka ɲininkali kun sabanan an bɛna boli min kan nin waleya in filɛ nin ye yanni a ka ɲaga ka kɛ tan an kun b'a mɛn u kun b'a fɔ k'a fɔ u kun bɛ na ni silamɛya tɔgɔya de n'i y'a jateminɛ an ka jamana in kɔnɔ kabini bagabagali daminɛna a daminɛna ni o kuma ninnu de ye k'a fɔ ko silamɛya siraw aw fɛ yan ayiwa o ko kelen nana laban o sira fana kan n'o ye ka maaw karaba ka don diinɛ la ka maaw karaba k'u don diinɛ waleyaw la waleya minnu ni diinɛ yɛrɛ kun ma a karaba ko in kɔnɔna na an bɛ fɛ k'a dɔn yalima Mopti diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan ka taa se Bamakɔ taw ma aw n'u sera ka sigi ka fɔ dɔw kɛ ani fana ka wulikajɔ dɔw kɛ min b'a to ka mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in ani diinɛ ko tɛ ɲɔgɔn ye sira la ani fana ayiwa aw ka ayiwa fɛn radio so minnu bɛ yan ka jɛmukanw k'a la min b'a to mɔgɔw ka se k'a dɔn parce que fɛsɛfɛsɛliw la a yirala k'a fɔ ko denmisɛnnin caman de bɛ yen u y'a don min kunkolo la k'a fɔ ko nin ko in ko diinɛ ko de don n'i farala kan k'a kɛ tan i bɛ nin fasamantiya sɔrɔ an bɛ fɛ k'a dɔn yalima aw y'o baara kɛ wa. anw kɔni diinɛ kelen an bɛ min sɔrɔ yen an b'o la an ma yɛlɛma an ye u b'a fɔ an ma comme chargeur universel de y'anw ye bɛɛ bɛ se mɔgɔ min ma bɛɛ bɛ se mɔgɔ min fɛ yen bɛɛ bɛna kunko fɔ yɔrɔ min an y'o de mais yanni n ka kuma a la n bɛ segin fo kɔfɛ parce que n hakili b'a la conférence nationale min kɛra 91 devant 91 transition kɔnɔ u y'a ɲini ka jamana ka taabolo fara ɲɔgɔn kan a don télé la arabukɛ dɔ wulila a ko k'a b'a ɲini u fɛ k'u k'a kɛ Ala kosɔn ko silamɛya diina k'u kana don politique la a ko l'islam prophète na ni min ye kisi nɛɛma b'a ma ko c'est un produit fini n'i ye dɔ fara a kan i b'a tiɲɛ n'i ye dɔ b'a la i b'a tiɲɛ réflexion de don dɛ vraiment ni an ma réflexion ba de kɛ ka yafa ɲɔgɔn ma bɛɛ ka dɔn k'a fɔ n tun ye min kɛ a bɛ tan bɛɛ ka sɔn i ka erreur ma. Dugutigi an ka waati bɛ ka sɛnsɛn ka se sabula sanga de b'an bolo baara in kɔnɔna na an bɛ fɛ nin bɛɛ kɔfɛ kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Mopti ka bɛɛ lajɛlen ma 5e région kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya la maliyɛn bɛɛ lajɛlen ani Serifula Jabarani lajɛli kɛla bɛɛ lajɛlen jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ani ladilikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma nin ko in kɔnɔna na. jan tɛ kuma kelen dɔrɔn don an ka segin Ala ma an ka segin Ala ma an ka segin Ala ma n'an seginna Ala ma wallahi a bɛ ban sisan an bɛɛ ka sɔn ka segin Ala ma an ka segin Ala ma an ka segin Ala ma an ka segin Ala ma ni mɔgɔ min y'an ŋaniya sɔrɔ k'a kɛ an ka tugu a tigi nɔfɛ an k'a tigi dɛmɛ fanga nin u bɛ min nɔfɛ nin fanga ye Ala de ta ye n'a ka di an bɛɛ ka sa
mɔgɔ min ka di ala ye a b'a d'o tigi de ma koyi an ka sɔn o tigi fana ye fana koyi an ka sɔn o tigi fana ye ni ala y'a di min ma dɔrɔn an ka sɔn a ye ala k'an bɛn sababa ma ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma yarabi an ka jamana ni yarabi ala k'a bɔ sa juguw la an yɛrɛw yarabi ala k'an bɔ sa juguw la ala k'an kanbɛn dɔnnibaaw an ka jamana ka hɛrɛ bi fɛn min na ala ka o bila u hakili la an ka jamana tɔɔrɔ bi min na ala k'a ta ka bɔ u hakili kan faamaw an ka jamana ka hɛrɛ bi min na ala k'o bila u hakili kan an ka jamana tɔɔrɔ bi min na ala k'a ta ka bɔ u hakili kan jamanadenw ala k'an kanbɛn yarabi jamanadenw ala k'an kanbɛn yarabi ala k'an ni jamanadenw kanbɛn ala k'a ɲɛ ka d'an ma bi jaye salinkulu amin dugutigi an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn an bisimilali aw ka bulon kɔnɔ bi ka se ka nin kɔrɔfɔkan ninnu kɛ an fɛ a diyara an ye a bonya na an ma kosɛbɛ sabula ka ca ala fɛ kɔnɔna jɛlenya de don an bɛ ala deli ala k'an ɲɛmɛ aw la gɛlɛya minnu bɛ mara in kɔnɔna na ala ka gɛlɛya ninnu ban mɔgɔw bɛ s'aw ma ni kuma minnu ni mɔgɔ minnu ye ala ka ayiwa sababu ɲuman nati min bɛ a bɛɛ lajɛlen ban ciba bonya kosɔn sali ala muhammadin wa alihi o la an bɛ foli lase aw ma aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na ni waati in na Serifula Jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔkan kɔrɔfɔ daminɛ an kun y'a fɔ aw ye k'a fɔ an bɛ Mopti dugutigi bulon kɔnɔna na Turelakaw ka bulon sanu ma dugutigi n'a dɔgɔw n'a mɔdenw ni a denw u bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na kɔrɔfɔ minnu fɔra hakilila aw ye faamuyaw sɔrɔ dugutigilakaw jɔyɔrɔ ye jɔda min ye kabini ko in daminɛ fo bi u da sera a ma u y'u ka wulikajɔw kɛ u ye bilasiraliw kɛ u bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ min b'a to nin ko in a bɛ se ka ɲɛ cogoya min na u y'a kɛ k'a yira ka aw la fana k'a fɔ nin ko min filɛ nin ye ni su ni tile n'a bɛ ka fɔ jabaraniw la a bɛ ka fɔ rajow la k'a fɔ ayiwa nin tɛ fɛn ye fɛn min ni mɔgɔw hakili b'a la cogoya min na n'o ye kadɔw ni fulaw bozow ni kadɔw k'a fɔ ko u mana se a yɔrɔ yɔrɔ la olu b'a fɔ olu kɔni y'a mɛn nka ko dɔ de b'a sen kɔrɔ o la jamanaden bɛɛ kana k'a faamuya k'a fɔ ko dɔ de bɛ nin ko in kɔrɔ ko min ni tiɲɛ tɛ o la jamanaden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan maa min bɛ nin ko in kɔrɔ ala k'a tigilamɔgɔ ala k'a labɔ ko de don ni a sababu ni a bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamana basi ala ka a sababu ɲuman nati an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi kɛrɛnkɛrɛnyala an ka 5e région gɛlɛya min b'a kɔnɔ ala k'a ban fitina minnu b'a kɔnɔ ala k'u ban ala ka bɛn nati ala ka jolibɔn ban a kɔnɔna na an danbe jɛmukan ka munumunu de don bi Mopti kɔnɔna na dugutigi bulon kɔnɔ min sɔrɔla k'a lase k'a di aw ma o de kun ye nin ye k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an bɛ ala deli ala ka sigi wɛrɛ yira an na wasalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu